Sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati min ye sayikaw ye sa. A sigidalamaw kɔni bɔla caman muso fara cɛw kan sifin ani sijaw. Ani denmisɛnw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔla bɛɛda kɔnɔnaw la ni kana u ka nisɔgoya kɔni yira ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye u ka sigida kɔnɔna na sabula sayikaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo caman bɔ bi jatigɛwalikɛlaw kelen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ka sigidaw ma. Bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a langali man di. An ye san kelen sɔrɔ gɛlɛya in na sisan. An ma se ka sɛnɛ kɛ. An ma se ka an ka baganw bɛ ka cɛ don o don wa diɲɛ don o don an ma tile 15 si kɛ sa ye ko mugu ma ci dɔrɔn ou bien dɔ ma minɛ ka taa n'a ye. O de kɛra an ka bɔli belebeleba ye kunun. Sugu kelen pe de tun b'an bolo an mago ɲɛfɛnw bɔ sugu min na o an n'o dugu cɛ ye kilo 3 ye n'o ye Matumu ye. Matumu sugu an ni Matumu cɛ ye kilo 3 ye. Mais bi o sira fɛnɛ tigɛlen don. An bɛ sa ye dugu kɔnɔ bi balo tɛ yen fura tɛ yen kana wuli Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mais an ka kalandenw hali minnu ye defu sɔrɔ salon defu kɛraw bɛɛ bɛ sa dugu kɔnɔ a si ma se ka bɔ ka taa parce que sira tɛ hali se ka bɔ dugu kɔrɔ kɔfɛ hali kilo 1 o b'a sɔrɔ mugu cira. Min ye sayi musolakaw ye olu minnu ye du tulomaw ye u y'a yira k'a fɔ ko baloko gɛlɛyaba de bɛ a sigida kɔnɔna na kɛnɛyaso ko olu kɔni si tɛ bilen min yɛrɛ kelen bɛ ka gɛlɛyaba de lase musolakaw ma. An kɔni musolakaw an dekun bɛ bi cogo min an cɛw fara an denw fara sa kɔni an bɛ maɲumatɔ ko la dugu kɔnɔ yan hali na denw minnu b'a bolo n'an banana an jigi ye yɔrɔ jumɛn ye dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔ tɛ an fɛ yan bilen fura yɛrɛ tɛ sɔrɔ anw bɛ yan k'an denw furakɛ bilen o si tɛ an fɛ yan bilen ni tin ye muso min minɛ a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ jigi gɛlɛya kɔnɔna na fura tɛ sɔrɔ k'a kara o degun bɛ anw kan yan bi anw bɛ dugu kɔnɔ yan dugu min wulila o musow naani bɛ fara anw sayi musow kan balo t'an bolo foyi t'an bolo an bɛɛ de bɛ maɲumatɔ kura an tɛ se ka bɔ hali kilomɛtiri 1 n'an taara kungo la k'an bɛ taa dɔgɔ ɲini n'an ye sumani min sɔrɔ k'an bɛ n'o tobi ni jadisiw y'an sɔrɔ terosiw u b'a minɛ musow bugɔ busa de b'u bolo bɛɛ ka musow de bugɔ sa kɔni. Yasa k'a dɔn sayi autoritew olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in na u ye a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ k'u ye wulikajɔ caman kɛ wa ko kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ bɛ sen na yasa fura ka se ka sɔrɔ nin gɛlɛya la. An ka dɔn k'a fɔ sayi ale ye sana faba de ye sana ale ye dugu ye min yɛrɛ bɛ Masina sɛkili kɔnɔna na Segu mara la dugu min don village 27 de bɛ a kɔnɔ sayi olu kɔni de ma sɔn ka bɛnkan ta ni jadimaw ye k'o fara dugu 7 wɛrɛ kan. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.